Tu l'as fait comme la lune, la suma, la suma. La suma, Drogotuba. Entre muy mal. That's all. Mana kuma caman kama nga wata sabat ma fala yana kasa mo be nga warla kiliya yere la ani kalama yere la ah ibe mo ko me commissaire ko me de commissaire ay ite on ko ba sa sa wa fa ina sakale da wata kana abini nyeji ko maso ati ka to bini balede kalo kele kaso Et commissaire, ngena dia shia e di shioro fori. madame je batili oui ntano ne be shioro na bi be shi pongoro wa be shioro na ngon to do mais dawda be shi ne bo ya bi de ba bi wona A fora de ko 48 heures we mo garda vide ibala ti be dawda bla. Ko wala sele ka hereso ka sabati ko sawo ko ko Agora fora ko cheki shweleno cheki dum war ko cheki ko ne ma war ko yere de famia abse bu ala la ko fo na ngumbe 6 ans. Amadi min flen. monsieur le commissaire ibe avec toi ni fatir keri ni agumangale ko amadi bonya ni bonya te choroba ma boy yere ke walela haketo kana ka kuma tige bli nyam Ina fa ya fo cogo min na an fa terikɛ de don a n'an fa kun bɛ jɛ la a mɛnna an fa ko a ma k'a bɛ baara kɛ magasin min kɔnɔ k'u mɔgɔ 2 de jɛ bitigi ye bon an fa bannen sisan tile damadamani a wulan kama k'ale ka juru b'an fa la dɛ an fa y'a kɛ tan a y'a bɔ tantɔ côté ko la Amadi ma mun kan na o de y'an se yan nɔ bi sinon an ma deli ka kojugu foyi ta k'a sɛgɛrɛ an tɛ juruko kalama fɛ an tɛ juruko kalama juru min be aw la aw ta kalama ko afa ani aw fa ni ɲɔgɔn cɛ ko juru be an t'o kalama hali bitigi ko la fana a ko k'an fa ta tɛ bitigi ye et pourtant an fa ko k'u mɔgɔ 2 de jɛ don donc bitigi ye tiɲɛ de ye awɔ min bilalen don aw ɲɛ bon an kɔni t'o dɔn an fa kɔni ko k'u mɔgɔ 2 de ta ye bitigi ye cɛkɔrɔba a b'o cogo la wa ni kuma di ya monsieur le commissaire ne n ye kuma di ma denmisɛn ninnu ni n'u fa bɛ jɛ la k'a bɛ mɔgɔ t'a dɔn ko ninnu ba bɛ furu yɔrɔ o tɛ bila ko ye dɛ ninnu ka cɛkɔrɔba an jɛra wa danaya tun b'an cɛ kosɛbɛ ala m'ale kɛ sɔrɔtigi ye sɔgɔma o sɔgɔma ni kungo min b'a da la a b'a denw bila u ta dumuni minɛ ne bolo an b'a sɛbɛn n'a y'a sɔrɔ ko ne n'olu fa jɛ tun ye bitigi ye fa in ɲɛnama a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a tun b'a fɔ ninnu ɲɛna mais u ɲininka n'a y'a sɔrɔ a y'a kuma fɔ don wɛrɛ n'a sadon tɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o kɔni mɔgɔ hakilima a ma nɔgɔn dɛ a ma nɔgɔn dɛ an jɛ tɛ bitigi bi an jɛ tɛ sini ne ka juru de b'a la ni ala ma ɲɛ k'a ka kalifa minɛ la 17,000 ninnu yɛrɛ y'a seere sɔgɔma o sɔgɔma u taa manesi ni dumunifɛnw minɛ ne bolo yɔrɔ a ma nɔgɔn juru don kun ye i ka se k'i mɔnɛ bɔ ye mais n'a fɔra juru donna k'o fana tɛ ka se ka sara fo n tɔɔrɔlen don ko la cɛkɔrɔba n y'a faamu papier bɛ e n'u ni ɲɔgɔn cɛ nin juruko in na wa papier dɔ bɛ yen nɔ min b'a jira k'a fɔ ninnu kan ka wari de di e ma wa papier bɛ yen wa sɛbɛn sɛbɛn a papier tɛ yen sɛbɛn tɛ yen hein papier t'aw fana bolo wa min b'a jira k'a fɔ bitigi ye aw fa ani amadi ka bitigi ye wa papier t'an bolo aw fa ma papier ko la ayi nin ko ka nɔgɔn cɛkɔrɔba i ka juru foyi t'u la ka da ka papier t'i bolo min b'a jira k'a fɔ juru bɛ i ni ninnu ni ɲɔgɔn cɛ papier t'a la foyi foyi donc i ka juru t'u la cɛkɔrɔba i b'a fɛ k'o sɔsɔ a sariya ayi ma sɔsɔ papier foyi t'a la ni papier t'a la a bɛ komi fu don sariya bolo kan i y'a faamu n y'a faamu aw fɛnɛ
papier foyi tɛ aw bolo min b'a yira k'a fɔ bitigi ye aw fa ani nin ta ye. Ayi, papier t'an bolo. O papier tɛ yen. Nin ko ka nɔgɔn. Aw ka wɔrɔ tɛ aw fanicinin o don sa wa? Aw fanicinin wɔrɔ tɛ aw ni ani ɲɔgɔn cɛ parce que papier t'a la prévu t'a la. Cɛkɔrɔba i ka juru t'u la. Bita ko bita ɲɛnkulo kana don a la. N'o tɛ a bɛ gɛlɛya dɛ cɛkɔrɔba. A y'a faamu? Cɛkɔrɔba i bɛ se ka taa. Sira bɛ n bolo. Sira b'i bolo. Tɛmɛ fɛ yen. Tɛmɛ fɛ. N denkɛ ni baraji. K'a b'u fo. An bɛ juma kɔnɔ dɛ. Manamuso. Chèque suɲɛlen ko in don. E ye chèque in bɔ min réellement. Tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛ la fɔ n ɲɛna. E ko k'e ma chèque in suɲɛ ne balimamuso. Ayi, ne m'a su. Baasi tɛ. N bɛna banque mɔgɔw wele. Chèque ko in an b'a ɲɛdɔn sisan. N'a suɲɛlen don n'a suɲɛlen tɛ a ɲɛ bɛ dɔn sisan. Teaching fire. Ayi. N b'a ɲɛdɔn sisan. Ni chèque in ni suɲɛlen don n'a bɛ cogo min na. Allô? Oui, monsieur. Banque do wa? Oui, banque mobile. Commissariat do quoi? Ah, ok. M'a fɛ aw ka ɲininkali dɔ kɛ n ye. Awɔ. Chèque tigi a b'a wele. D'accord. K'a ɲininka ko n'a sɔrɔ Dawuda tɔgɔ dɔ b'a ka mɔgɔw la k'o f'aw ɲɛna. Dawuda. D'accord, problème t'a la, monsieur le commissaire. Merci beaucoup. Merci. Ni chèque ko in. Sergent. Non, sergent. I b'a dɔn k'a fɔ i ye kojugu de kɛ nin ye. Nka to fɔlɔ n ka nin bɔ. Allô? Oui, allô. Salut, monsieur le commissaire. Salut, ça va? Ça va, là. Bien. Bien. An ye sɛgitigi wele. A ko ale yɛrɛ denkɛ fɔlɔ tɔgɔ ye Dawuda Batili. A denkɛ fɔlɔ? Awɔ. Dawuda Batili. Awɔ. Ok, merci beaucoup. Merci. Ne ba. Donc n'i y'a faamuya i kamalen de ye Dawuda Batili ye. I kamalen tɛ. E kamalen tɛ? Mun de b'aw ni ɲɔgɔn cɛ o la ko fo bɛ taa chèque suɲɛ k'o remplir k'o di e ma? Ne m'a deli a la dɛ. Ne kun sigilen de don. Ne taara baara de ka so. N tun sigilen don n bɛ kasi la. N tun bɛ k'a lajɛ n bɛna solution min sɔrɔ ka tonton Amadi ka juru sara. Ale de nana n ɲininka ko n bɛ mun kasi la. N ma sɔn k'a ɲɛf'a ɲɛna ale de ye n diyagoya ko n k'a ɲɛf'a ye. Ne y'a ɲɛf'a ɲɛna n ko tonton Amadi ka juru de b'an na a ye convocation d'a ma. U ye tile 2 de di k'an ka wari ɲini ko k'a d'a ma. Donc ale de donna ka taga ni chèque in ta k'a di ne ma. Sinon ne m'a deli a la wa ne kamalen tɛ. Donc a ye chèque tonton Amadi min bɔra yan aw fa dɔgɔnin aw nana chèque di o ni aw fa dɔgɔnin tɛ? An fa terikɛ. Aw fa terikɛ de don wa? Donc aw nana ka na chèque di nin de ma? Ni commissaire. N m'a fɔ nin ka kana fɔ ka chèque di yan. N tɛ commissaire de. An bɛ file ma. An bɛ file. An ma na den ma yan nɔ. Sergent. Commissaire. Nin dabila sisan sisan. Chèque in tun tɛ e de bolo wa? Chèque in de tun tɛ e bolo wa? Banque mɔgɔw de ye ne wele ko chèque in bɛ e bolo ye k'i taara encaisser. Komi ko chèque kolon don. I y'a kɛ nin de la nɔ? Commissaire. I ye chèque minɛ nin de la? E ni ne chèque ko ye an b'a tɔ laban ni ɲɔgɔn cɛ yan. Ne ba ne fa aw bɛ se ka taa. Chèque ko in n b'a lajɛ yan nɔ. A diyara n ye. I ni ce. N ba. Kamu.
ala sɔnna ma an va tirer tout ça au clair an bɛ nin bɛɛ lajɛ yan. Commissaire, fɛn min cɛkɔrɔba ye Amadi tɔgɔ in ni Kalabanci de i b'a dɔn ne ma sɔn a ye a ka kumaw walayi filaniw ka kuma jɛlen don n'a ta ye. Commissaire, n'an ma nin ko ɲɛɲini diɲɛmajɔ le ye walayi an bɛ don filaniw kasi la hali ni bitigi ko ye. Commissaire, a bɛ i n'a fɔ tiɲɛ bɛ filaniw fɛ ka tɛmɛ. I tɛ bɔ yen wa? E de ma filaniw don kaso la yan. Tiɲɛ b'u bolo tiɲɛ t'u bolo e de b'u datugu wa? Nin ko bɛɛ la ɲagaminbaga n'a munubaga bɛɛ ye e de ye. Commissaire, ne kun m'a faamu waati la mais sisan ne y'a dɔn cɛkɔrɔba ka kuma a si jɛlen tɛ. Cɛkɔrɔba ka kuma jɛlen o cɛkɔrɔba ka kuma ma jɛ o mun bɛ dɔw yuruguyurugu da fɛ ma? Sergent, ne bɛ ɲininka o e hakili tun bɛ mun kelen pe de la nin na ne dun bolo da falen tun bɛ e la commissariat in kɔnɔ yan ne ka danamɔgɔ tun ye e de ye mun y'i bila nin yuruguyurugu la walima o sergent a fɔ n ɲɛna o e bɛ ne sigiyɔrɔ in de nɔfɛ wa walima ni mun ɲini tɔla de don. Ayi de commissaire ne tɛ sigiyɔrɔ ɲɛfɛ dɛ i b'a dɔn ne ni dɔ de kun kumana. Muso de don muso. Muso? Awɔ. Jɛnɛba Jara denmuso ne kun ɲɛbɔlen don o de fɛ. Wari dun kun tɛ ne bolo. Ne kun t'a dɔn n bɛna ko kɛ cogo min na. Bon ne bolo ne ye n kɛ sisan ne kun bɛ taa jouer so de la ka wari ba sɔrɔ. Den n bɛ to ka dɔ fana di e ma an bɛ mobili san an bɛ moto baw san. Ya muso ko in ka se ka ɲɛnabɔ cogo min na pour que parce que an fana ka sigida la i b'a sɔrɔ ne fana ko ka di musomanin ye mais wari tɛ ne kun na. Sergent, hakɛ to n'i mako bɛ wari la muso ko k'i bila i b'a dɔn k'i bɛ se ka taa kaso la wa? Commissaire, n'i mako bɛ wari la nin n'a ko sugu ɲɔgɔnnaw la i tɛna ɲɛfɔ ɲɛna n'a bɛ dilan cogo min a tɛna dilan bi e filɛ ka commissariat bɛɛ de tɔgɔ tiɲɛ ni nin bɔra ka taa han muso kosɔn fini min b'i la kɔni i b'a valeur dɔn i b'a valeur dɔn dɔ fɔ y'a kan ta. Commissaire, n'i ka kuma bɛɛ fɔ an kana don détail bɛɛ kɔnɔ tugun tiɲɛna n ye min kɛ n jo t'a la n tɛna se ka ɲɔgɔn wɛrɛ kan tuguni nka commissaire a ka di ne ye an ka Amadi ka ko ɲɛɲini walasa an kana se ka don yatimɛw gasi la cogo min na. Commissaire, n'a sera k'o kɛ a bɛ se ka kɛ e bɛna bɔ ko caman kalama ko in kɔnɔ min ni si tɛ kelen ye. Oui. Sergent Pokepok nga bonga jambe tumini fete bara fani kono folante nyuma ke musunani tempina ni commissariat 165 côté officiel commandant 5 étoiles biko para sa satuma rota de c'est pas garanti so si jamu zoroke jolo la so mo kan sira basama je mo ala ka fo. Sergent il a fait. Ani so mo commissaire. Mbani so ma sergent. Basi ti la koni. Merci. Bien. Ni wele kana so ma dai na. Mi wele basi la. Kuno girigara yi. Iga kuno problème yi. Awo. Cheki koy. Commissariat kono ya. Ni ñoko foti te se ka to eno kama puni. Donc mes punitions doivent infliger. Ni commissaire. Awo. Kike ka to la di. Ni tay na temena tento. Sini machine ngene ma commissariat na ka to wa mena. Faut-il de et ça mérite sanction. Faut qu'il sanctionne.
élément bɛ k'a ye parce que k'a yira dɔrɔn i ye min kɛ baara ɲuman tɛ a bɛnnen tɛ finitigi la an bɛ yan jama lakana de kama mais n'a fɔra olu kan ka lakana ka kisi fɛn min ma o kɛbaga y'anw yɛrɛ ye a tɛ se ka to binibali ye dɛ tu vas faire 1 mois d'emprisonnement kalo 1 kaso commissaire kalo 1 kaso n b'o de d'i ma n'i bɔr'o la an bɛ sɔrɔ ka dabila kuma na i donna o y'a sɔrɔ n bɛ rapport yɛrɛ de la k'a envoyer à mes supérieurs hiérarchiques ɲɛmɔgɔ n bɛ rapport kɛ k'a bila ka taa d'u ma après 1 mois an bɛ segin ka kuma kunna. Mais commissaire. Il n'y a rien à dire. Faut te dire comme il faut. Commissaire. Il y a prévu payer. Oui. Mais commissaire. Viens. Oui. An sɔgɔma commissaire. N b'a ni sɔgɔma. O don la n ma se ka sɛbɛn ko ɲɛ sɔrɔ nka bi kɔni juru sɛbɛn filɛ nin ye sisan kɔni an bɛ se ka kuma kɛ sisan. Amady n y'a ma dɛ nin ye jumɛn de ye. E ka mɛn nin yɛrɛ de ma. Awɔ. E ka mɛn nin yɛrɛ de ma. Awɔ nin de ko don. Ni kɔni ye 500 de ye 500 de bi. Ala. Ne yɛrɛ de y'a sɛbɛn o yɛrɛ. Jɔn de ye papier in sɛbɛn jɔn kelen pe de y'a sɛbɛn. I yɛrɛ. E min yira nin ye Amady o ye 900 de ye dɛ e ko ko 500. Baasi tɛ. Nin papier in yɛrɛ tɛ papier jɛlen yɛrɛ ye. Commissaire cogo di? Jate minnu hakɛ minnu sɛbɛnnen don yan nɔ nin hakɛ nin ye nin fara fara ɲɔgɔn kan o t'o bɔ. E ka nin na nin ye 13 de ye. Ale yɛrɛ de don n ka min bɛ denmisɛnnin ninnu na. N y'a dɔn kɛ. N'i y'a fara ɲɔgɔn kan a tɛ tɛmɛ 1500 kan. Commissaire ale ka ɲɛ ne kɔni ne yɛrɛ de nin sɛbɛn. Amady dɛ e ye kalabanci de ye. Aw sow de kɛlen bɛ ka mɔgɔw senkɔrɔla ɲagasa. A kalabanci a tɛ kɛ ne ka bureau la yan. Ka papier ta papier min ni tiɲɛ bɔlen don. Ka na n'o ye ko fo i ka jo sɔrɔ o kan. O ɲanginen don an ka sariya fɛ. Tubabukan na a bɛ fɔ a ma faux et usage de faux. Tubabukan na a bɛ fɔ a ma ten. O ɲanginen don sariya fɛ. Ne kɔni ma baasi kɛ. E ye kalabanci de ye Amady. Mais o min filɛ o ye e t'o se fila bilen ka d'a kan n b'e don kaso la bi. I bɛ don kaso la bi nin kosɔn. N tɛ tɛmɛlenw dɔn dɛ mais i nana nin min kɛ ne yɛrɛ ɲɛ ɲɛna n b'i don kaso la i ka kalabantiya sababu la. N'i bɔra o kɔnɔfɛn minnu nɔfɛ n'i ma o kɔnɔfɛn sɔrɔ n'i bɔra bɔ. O t'a la o n'i nana kaban kɔni prévu bɛ ne bolo yan. Mɔgɔ ni na cogo man kan. Ni na cogo man kan. Monsieur le commissaire, ni sɔgɔma. N b'a ni sɔgɔma. Ne ye monsieur Bathily de ye. Nin ye muso de ye madame Bathily. Min ka chèque ko ɲagamina banque la. Fɔ i ka agent dɔ tun taara ni chèque ye. Chèque. Oui. Hakili b'a la sisan hakili b'a la. Banque mɔgɔ ye n wele sɔgɔmada in na. Ko an denkɛ Dawuda bɛ i bolo yan. Donc an nana k'a lajɛ a bɛ se ka gérer cogo min na. Monsieur Bathily. Non. Aw bisimila. Madame Bathily. Effectivement, chèque ko in a kuma fɔra ne wulila n y'a yira banque mɔgɔw la u ka faire passer n yɛrɛ ka bolo ka yan nɔ n yɛrɛ b'a gérer n yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ yan parce que n yɛrɛ ka agent dɔ infiltrelen b'a ko la ka da o kan aw denkɛ
C'est que nous qu'on fait un travail qu'il faut aller des chèques initiaux. Il coupe. Cananaï. Nyamine. Il y a la cacan avec mon logo là. Mais c'est que nous m'avons. Kadaka, chèque quoi est fait mieux. Mon bolo dunala. Mon ni dunala. Abe de ni ka be dakono kaname. Nyangili de beke. Nyangili be woro même chez Batili. Mi deli kananga kuma te yi ta force ni la me. D'accord. Agato. Mi abora la ka fo ka sa no bala. Et que respect pour son nom, allez, M. Batili, il n'a pas là, il était bon. Vous savez, là, je sais que c'est que nous, la marque la flanc. Tiens, tiens, là, dans la boule. Voilà, dans la cour, il y a un loueur là. Il y a un famille, M. Batili. Dans la matinée, comme citoyen, il y a un Nyangili mi no kanga daka obedaka ne ani mo bole te nyoma o salawula nganyini nun konnan minna nani shaki awre na to nyina mbulu ma kono na olukana akuma ka kambela gele nyana sisa uteme ogose na sisa mais toi c'est que tu vois solution à l'état là. Oui, oui. Solution de quelle manière? Solution de son Manitli. Awakene. Manitli. Manitli. Je vais te dire. Monsieur le commissaire. Comme il y a une fille là, tu vois, nous sommes ma femme, c'est quoi affaire n'importe qui, monsieur a résolu. Yala wendo Ntebi ka baraka la kura ngedi muye ni sen ko inata ay ka ko dai Ko ni ta oduna koro donc ça fait ça ne ka du kono abe baraka la ka ta kalama era kon dendro ni kana soro ni dumuni mona kama dumuni mole binya iga fidu koloni ka so arranger no kaba ne ne jida ko wora don no ne be ni fira ko ne denga la bla ne ko contrôle la ne de ma la ne de shia e bi shioro foni madame mbani ne fait kana ngata bale go shible ikulo bengana ici c'est mon bureau dele sala tuni mana ko nuna sa ya famu ça veut dire quoi ça monsieur le commissaire Monsieur Batili ni nana ni watan sabadi sheki ye watan sabadi be sheki ka donc il faut imusonya ahana prepare ne ka biro kono bi na te se ga mani prepare ne temba bla kenema ça akala me on ko sino e fadi jogarame to biga million du doma watan saba no fe e se ki de wala to di fangala ni da man ko di sa mais je ko ga wala fangala e mo do wala ko di ko ni e di shioro foni Batili e bi shioro foni bi e bi shioro foni madame comme ça m'a fait tout maintenant et on négocie c'est ça d'accord on négocie. Monsieur Batili, et quand même mania famille. Mais affaire il mec à tatou, mais il nous a dit qu'on est agent fait de impliquer les mecs pour y avoir. Oui, mais il y a ni des affaires, t'as pas dit. Non, il est fli là, Monsieur Batili. C'est qui qu'on met tort là. Ni bolé c'est qui qu'on calme. C'est parce qu'il t'a essayé qui est. L'autre est qu'à fouiller là. Ou bien, il va faire la irana de café et nous nous faisons des idées d'audace pour que l'on nous retire. Mais moi, je suis un peu Et nous, je dis, moi, je suis un peu au lieu de délicat, il y a un peu de temps.
O sababu de la Dawuda bɛ ne bolo yan. Wa ni ne nana n'a ye. Ni bɔlen échec ko in kalama. C'est parce que i ta échec ye han. N'o tɛ e ka foyi t'a la. Ou bien i b'a fɛ k'a yira n'a de k'a fɔ e ni ninnu fɛnɛ ou bien ni denkɛ Dawuda ye a ko dilan u ni ɲɔgɔn cɛ ya. Mais mɔgɔ b'i yɛrɛ sonya cogo di? E dun ko cogo di? Minnu ye ko in kɛ olu de ye deli kɛbaga ye. Ɲangili bɛ da olu de kan. O sababu de la Dawuda bɛ ne bolo yan. Wa ni ne nana n'a ye. Donc o kɔrɔ ye sisan ni Dawuda ye complice de ye. E chèque sɔrɔ cogo di? I denkɛ de y'a di ne ma. Dawuda ka chèque d'e ma. Donc e y'a deli ya? Ne m'a deli. Ne ye n ka problème ni ɲɛfɔ a ɲɛna a yɛrɛ de y'a ta ka di ne ma sinon ne m'a deli n t'a dɔn ko chèque kun b'a bolo dɛ. O mun problème ye? An fa de kun nana n'a ye yan nɔ. Monsieur Batili. U b'o fa ko kuma min fɔra ye, n b'o bɔra ne fɛ yan sɔgɔmada in na. 13,000 facture dɔ b'e bolo a namaralen ka na n'a ye. U fa min ko fɔ ye, aw fa bɛ wo la yan. Pour votre information, n y'a don kaso la. Parce que papier min b'a bolo papier ɲuman tɛ. A b'i jija la 13,000 ko in fɛ hali bi. Wa i bɛ taa fara o kan. Monsieur Batili, e b'a fɛ ka yɔrɔ min kolokolo sisan nɔ ne ka commissariat la. Fo n'a kɛra ɲɛnama. N'o tɛ ne ɲɛ ɲɛna ne k'o ye yurugu yurugu. Monsieur Batili, en tant que fonctionnaire, oui. En tant que fonctionnaire, oui. E bɛ se ka nin ko sugu kɛ cogo di? I den ni ɲangili min ka kan o de bɛ ka d'a kan. Sisan ne kan ka joli sara yalasa nin ko in bɛ ka datugu an ka kuma bila ten. O tuma n bɛ ka min f'i ɲɛna i tɛ ka faamuya de Monsieur Batili. Kana to n dusu ka bɔ i fɛnɛ ka fara Dawuda kan dɛ. Ah, Madame Batili i bɛ n kun fo la. N'a ma bɛn i fɛnɛ ma i bɛ t'u sɔrɔ yen dɛ. Mɔgɔ si tɛ sariya sanfɛ. Bɛɛ de bɛ sariya kelen bato. Wa chèque ko in b'a lajɛ yan. O ka jɛya aw bɛɛ lajɛlen ma. Min ni min ka kan o bɛ da o kan. Ka d'a kan ne yɛrɛ ka agent m'a to yen. O bɛ ne bolo kalo kelen ka so u b'o kɛ. N'u bɔr'o la. Conseil mana kɛ o kan o kɔfɛ o ni min ka kan o b'o dɔn. Ne mago tɛ k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Chèque bɔra aw de yɔrɔ la. Non, mon sabali. N b'aw nominer pour complicité. Aw fana ɲin bɛ don a la. Ka d'a kan chèque bɔra aw de yɔrɔ la. Donc aw ɲin bɛ ye chèque ko in na. D'accord. Sisan sa e b'a fɛ an ka mun de kɛ sisan? Mais aw se ne ni aw tɛ bilen o. Ne taara n'a ye sariya de ka bolo kan. Dawuda bɛ ne bolo yan. Wagati min n'a kan k'o kɛ a b'o kɛ yan dɔrɔn a kan ka tɛmɛ justice bolo fɛ cogo min na sariya b'a dilan cogo min na sariya b'a dilan ten ne bɛ n ka baara de kɛ. Ne bɛ taa somɔgɔw fɛ yen bi ne tɛ si yan e fɛ yen n'i ye furuba de ye Madame, ne bɛ taa somɔgɔw Madame. Là, c'est Aïe, ça, place ça. Aïe. Ne la chance. Habib Blassa. Hey, madame. C'est pas possible. Monsieur le commissaire, ne tun bɛ fɛ ka kuma. Bismillah, n tulo b'i la. I komi Dawuda yɛrɛ bɛ yan, Yasa yɛrɛ fana bɛ yan.
Obsega Dauda ɲininka n'o y'a sɔrɔ ni yasa ye kuma min fɔ ni tiɲɛ don ni nkalon don. N'ala tiɲɛ tɛ ban. Monsieur Batili, accusé o kumakan de filɛ nin ye. Dauda bɛ ne bolo yan ka ban. N'a ni nin ta ma ɲɔgɔn kɔnkɔrɔden n b'u bɛɛ kɛ o la. Ale de nana ni chèque ye. Donc n bɛ taa Dauda nɔfɛ ka na. Mais monsieur le commissaire, mais ne muso talen filɛ de o mo. Non mais d'ailleurs e yɛrɛ muso non monsieur Batili e yɛrɛ filɛ i sabali sa. Kana an bɛɛ ka i m'a faamu wa? E ni an bɛɛ ye cɛ de ye. Muso bɛ se ka nin autorité sugu sɔrɔ i kan cogo di ko ko bɛ kɛ i tɛ bɔ a kalama et puis bon c'est vrai muso a den ka d'a ye. Mais prends ta responsabilité. Ne bɛ min ɲini fɛ sisan baarakɛla in ale ma fosi kɛ a ma fosi kɛ i y'a faamu a ma chèque suɲɛ a taara ka baara de la donc n b'a ɲini fɛ baarakɛla in o bilabila a ma se a ka taga i ka dada wele ka na tuguni parce que a yirala ko dada de ye chèque suɲɛ k'a di ale ma. Monsieur Batili i bonya kosɔn ne ka enquête kɔnɔna ne ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna na n y'a ye k'a fɔ ni ne nana ni chèque ye o nominaliw kɔnɔna na ni n taara Dauda minɛ o chèque trace ɲinini kama n'o tɛ ni ne bolo nana ni chèque ye o. Oh monsieur le commissaire ne de ka wari tɛ yan. Monsieur Batili ne ka wari tɛ yan. n y'o wɔrɔ de f'i ɲɛna o. I jɛnna n ka wari kɔ e b'o ɲini tuguni i filɛ ka to muso ka taga nin ye tan tɔ. Monsieur Batili i ta i ka wari ye dɛ ne b'a dɔn i ta i ka wari ye a caman b'i kun fɛnɛ mais ne fɛnɛ ye kalikan min ta ni ne b'o sigilen b'o kalikan dala yan o ye sariya batoli de ye foyi tɛ se ka to ko ne t'o sariya bato ah non hali min tɛ e ye Monsieur Batili e ma dɔgɔyama tɛ dɛ i ka yafa mais hali min b'i sanfɛ n b'a fɛ k'o de f'i ɲɛna ne sigikun ye yan min ye o ye sariya bato de ye donc n b'o sariya de bato. A faamuyara. Voilà. Mais innocent filɛ nin ye yafa ale ma i dege ale bila b'i dege. Yasa. Ko Dauda de ye chèque sɛbɛn ka d'e ma. O y'a sɔrɔ i bɛ kungo de kɔnɔ wa? I degunnen kun don. Mun bɛ e ni Dauda cɛ? Fosi t'an cɛ ne bɛ taa ba ka baara de kɛ. Fosi t'aw cɛ. O bɛ se ka kɛ cogo di cɛ? Fɛn t'i ni mɔgɔ min cɛ. Monsieur le commissaire o ye denmisɛnninw ka ko de ye donc sabali diɲɛ meleke ni ko a ka taga et puis o yɛrɛ la dada ko ye Monsieur Batili non i tɛ k'an faamuyali min kɛ n'i ma sabali n bɛ nin sɛbɛnni k'i kan dɛ ka yuruguyurugu don i ni agent ni ɲɔgɔn cɛ i b'o kɔlɔlɔ dɔn mais komi commissariat kɔfɛ an bɛɛ ye adamaden de ye an bɛɛ ye dentigi ye mais Monsieur Batili n bɛ Yasa in ta to yen fo Dauda ka tile 2 sen bolo yan a ka yira la k'a fɔ a ye fɛn min kɛ fɛn ɲuman tɛ ko ɲuman tɛ. O kɔni na kɔni a fɔ ne bɛ tile 2 kɛ ne tɛ don n ka so. Là c'est sûr Monsieur Batili. Parce que ne t'a dɔn ni baara ma bila ne bɛ don cogo min na so ne t'o dɔn. Bon n'i ka problème faamuya ka da kɛ ne Madame Batili ye cogo min na yan. N b'a dɔn a tɛ nɔgɔya e yɛrɛ bolo sisan baara kan ka ɲagin ni
wari min ye I b'o fɔ donc an b'o sara sariya o bɛ di sariya ma donc a k'a bila n'a ka kaso bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ wari ye a banna an b'o sara a banna a y'a faamu. Monsieur Badjili n bɛ k'o de f'i ɲɛna o tɛ yurugu awɔ sa yurugu kana kɛ I b'a fɛ de peine in yɛrɛ bɛ compenser ni min ye a banna I b'a fɛ n k'o de da f'i ɲɛna o tɛ wa a banna o da fɔbaga ti ne ye o faamaw de b'o fɔ olu wele joona a tɛ kɛ o cogo la o ne ka enquête yɛrɛ ma ban fɔlɔ Monsieur Badjili ni ne ka enquête banna de a bɛ sɔrɔ ka lase olu faamaw ma n'olu b'a kɛ cogo min na olu b'a kɛ ten ani ɲankili min ka kan ni liberté provisoire de bɛ d'a ma k'a bila fɔlɔ yanni a ko ka ɲɛ sɔrɔ n'o papier de bɛ d'a ma a bɛ wari sara a bɛ sɔrɔ ka Dawuda labɔ ka taa nɔ mais Dawuda kɔni yan nɔ mais c'est ça a bɛ ɲankili de ko kun kɔnɔ dɔrɔn c'est ça e t'a fɛ ne ka don n ka so n m'o fɔ ne tɛ se k'i bali ka don I ka so Monsieur Badjili mais banque problème de don Monsieur Badjili ne de ye ka nin mun ɲɔgɔn bolo yan sisan n'an y'a mun ɲɔgɔn bolo yan sisan ne ka fɛn dɔ minɛ I la k'o bila o kɔlɔlɔ e ani ne an b'a si kaso de kɛ mais ne ka wari to mais I bɛ corruption de la o n'i ka wari mɔgɔ bɛ corruption kɛ n'i ka wari de o a kɛ sa mun na dɔ ka taga ayiwa baasi tɛ la o kɔni bɛ se k'o k'i ye o bɛ diya ɔ n b'o k'i ye Monsieur Badjili yasa aw bɛ se ka taa bolo n y'a faamuya mais aw jija ni ɲɔgɔnna kana aw sɔrɔ bilen aw bɛ fɛn o fɛn min na a y'a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ a ka da la k'a fɔ ko fɛn nɔgɔlen tɛ a ka sɔrɔ ka k'aw mako ye a y'a faamuya aw bɛ se ka taa. Merci. ni muso kana ka sin a y'a mɛn Tɔɔrɔ ni ce. monsieur le commissaire Monsieur Badjili sisan sa komi an fila dɔrɔn de bila donc a lajɛ baara bɛ se ka bila cogo min na denmisɛnnin k'a don so ne kɔni t'a dɔn ne bɛ se ka don cogo min na dara kɔrɔ o tɛ nɔgɔya dɛ. Monsieur Badjili effectivement n ye muso kɛcogo ye n y'a ka pulsion ye a dusu bɔcogo fɛnɛ bi tɛ Dawuda tile fɔlɔ ye ne fɛ yan n tɛ dɔwɛrɛ dun a bɛ misiw in na si yan dɛ i bɛ si kɛnɛma kɔni I bɛ si k'aw kɛnɛma sili kelen kɛ Monsieur Badjili n'o tɛ ne ka 48 heures o bɛ dafa tile fila in kɔni n'i b'a kɛ cogo min I b'a kɛ ten n'i bɛ si kɛnɛma I bɛ si kɛnɛma bi mais Dawuda bɛ si ne fɛ yan I y'a faamu. a fana kɔni bɛ siyɔrɔ ɲini sisan. I yɛrɛ fɛ e bɛ se ka nin kɛ cogo di Monsieur Badjili wari b'i kun puissance b'i la n t'a dɔn I bɛ se k'i yɛrɛ to musobakɔrɔ bolo cogo min na tan tɔ. Ah non mais je t'en prie arrête hein I tɛ muso wɛrɛ furu. Alors là, c'est sérieux. Monsieur Badjili, oui. N t'a dɔn ne bɛ si yɔrɔ min na bi ne bɛ si pɔn kɔrɔ wa I bɛ si yɔrɔ min na n kɔni t'o dɔn mais Dawuda bɛ si ne bolo yan bi dɛ I ɲɔgɔn cɛbakɔrɔ I tɛ taa dɔ fɛ yen dɔrɔn I ka taa si yen wuli ka bɔ n ka biro kɔnɔ cɛbakɔrɔ fugari bɔ n ka biro kɔnɔ. Non mais ni cɛ sugu fɛnɛ bɛ yen hali b'i ja. On aura tout vu dans notre métier là.
kana magana de to bene ka biiri no ngile blaga tan sagi bagila itate wor me ki dul la bi bulo magal le yakle te fo lo war le ti fiya soro ko so ma imane digi ko te ga mi fo ko mata menale ntara sagi bagila eri ma pele te ni na mo kana na ne kuma nyama ne kuma tana bagila ifna tana ki i bone dala de e tana tugudi e mo ite komisare ki yere komisare ka mo si fu de lat bine ke joli ka bine ka biti da tuguli ke joli ha e mo rayni tuyo bi mo lo wo ko na fe no fe no te ni mo lo fenete ne wo ni ni dara to wa ni dara la kara jurun ka fare ina la tega ne fasa tugo de vantlo be ali ala mata vantlo ko kala o ka nina hino toke ni la ina de biya ya mo gote ko bara mu na faro ko sumani ga wala ante fiye do kene mana na foya ya kasu kapini ala ka ya kasu ta ko ma de ka ta ni ba ni vantlo na ko ka fola depuis amadu teni depuis an nyemugo po depuis olu bɛɛ u nana ni fɔnkulu présenté tuma dɔ la ni ala yɛrɛ farala kan ni fiɲɛ yɛrɛ cira n'o donna ni guni fɛ o bɛ fɔnkulu munumunu fɛn ni fɔnkulu depuis nin bolo la a tɛ baara kan nin bɛɛ ye nɔ basiri bina bisiri bala nin bɛɛ ye nɔ nin bɛɛ ka tɔmɔ de vando kɛra la ma k'a la e de sababu y'a nana se yan nɔ yɔrɔ ɲa finɛ k'i jɔyɔrɔ kelen yɔrɔ i jɔyɔrɔ kelen dɛ e bɛ kuma fɔlɔ grand frère cɛ tɔgɔ i grand frère tɛ ne ye a ye ɲamu ka fiɲɛ dɔ sama e sigi ni petit ka di ko grand frère de an ka ɲɛmɛ ka fiɲɛ dɔ sama an bɛ yɛlɛ yɔrɔ min a de la cɛkɔrɔba tɔɲɔ b'a ka bi e de ka tɔɲɔ i mun kɛ tɔ taara han e tɛ se ka n'a ɲɛjiw to ɲɔgɔn na a kasira mun bɛ se ma ni tɔɲɔ tɛ ka t'i fa ka sagi so e ta tɛ o mama yira i ta k'i yɛrɛ ta la jɛ n'a fɛ ɲɛna ko ne ye sɛgɛ so han o nana kala bila tuli na dɛ patron ɲamu sara fiɲɛ dɔ sama sa c'est petit mun de kɛra ne ma kankari di ɲɛna ɲa ma tɛ yan dɛ prison da ɲa ma tɛ yan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn mais e de tɛ commissaire ya kana fɔ ma ko commissaire n k'i kana fɔ ma ko commissaire n tɛ commissaire dɛ a t'a fɛ ma ko commissaire mun na i ye commissaire la depuis wolo la ne ma kɛ commissaire e to na e bɛ taa ɲɛ ten na ne ye chargent e b'i sigi chargent ya oh mais mun ye ne ka sɛgi ko ye mun ye sɛgi yɛrɛ sababu ye i tɛ t'i ka sagi ɲininka t'i ka sagi ɲininka dɛ Dawuda e ni ma sɛgi de di yaasa ninnu ma ne ye sɛgi di yaasa ma mun ko sɛgi ko kuma de se aw da kɔnɔ yan tɛ ka o de fa aw ka mun ko sɛgi ko kuma ye na yaasa mana ni sɛgi ye ni yaasa fa tɛ kɛ de a taga wuli tiri kɔ a yɛrɛ ka ko yaasa fa banni Kenyenemba bani nyenemba yo sikenyenemba dokotubana sikenyenemba bani nyenemba yo sikenyenemba dokotubana ni wolo bambere yema dokotudoe ni saya yo minailade dokotubana ni wolo fabere yema
doko tudoe nisaya yo mineilade doko tubana ni bali mwa bereima doko tudoe nisaya yo mineilade doko tubana ni furu kebereima doko tudoe nisaya yo mineilade doko tubana sikenya nema bani nema yo sikenya nema doko tubana Oh, ya sam desra do warisa. An kwanta do gorgo yoro don na sinema yi. Ni sai do ku. Oh, segi ne da kaka ta. E munga to era itaranu. Me segi tira do ya tira ere. E munga to. Afo yana ki munga to. Ne munga to. E fana munga to le tara ko bela jeni nyama. Kata munga mi. Me ga jurule no fe. Me munga to le tara sagi ne ko fe. Ke bi to la. Eti hina fala to bai. Eti hina ya yatime ne era yatime ri. Eti ga sabadi na. E bi tani ko la ngo to yeli useni. E ba do ka fo nu fa hina kinte. Juru mu le bo da do. Oh, nu fa hina kinte. A to nga fi ndo sama sa. Dogo. Ya ayat to ba fi de smati. Abalata. Be fonga de bi. Ku do le ki yele. Mena ni fonga de ba wuru kali. Ibi kan fomo mena ni fonga de ba wuru kali. Ye warti ti ante prisonnier ande. Foma tiens. Ya bere de makata.